nta ko imai a chemani nye ko tianye kabango ntagara kabantala tukune makumare ne ko ngone de tagara kabantala tukuni me artiste be sinape nye sembo jelu ko fina bela aw kumbi jode folo nga se aw ma folo nga ko jelu muso photo ta ka gulo so nga to fo ka bane ka fane o la aw be aw nyingenge na me aw ma o kede aw ko koni bora aw ka artiste ko durati bolo ka to tikitoku ka durati bolo ka challenge ke et kera prisonnier tu vas rester en bas jusqu'à ton dernier jour et ay olay anga président de la république o ma deli ka oke mo ko sila folo o mi anga président de la république o ma o loi sigi mala comment ça artiste be sera o loi imposer mo ko kan chokodi et simple fan ne nana fania de law kanu hine ani magaru hine de ne blada ni ne nana demela ni nye doke demela ni ngo ko metan faso la mais où est le prar ni taratungala et ni ma fait sorongi be segi sode bebe tsegi de sodo mais pourquoi aw ba fu ko ni mo ko bra ka je kulu konana ko durate o tigi boro ka je en koke aw ye bela sigi duguma mo ko chama be duguma la be akadu baby ka yele sanfe ka challenge uke ku yere lafia mais ube ka sira aw nya nu yele la dorabu bawne ku faunen ni awte mo ko bawne ku faunen muna minum bora ka je kulu konana olu be duguma be uti sogu je en koke nous ya damina dora e awa de beta mo provoquer le damina kelo kele be tuki to sanfe e de ni ne ambe kele kurai mina we chamange ka temide ne kambe kele kurai min damina to lafle parce que kele de kera ne jigina duguma ne jigile duguma ne yele la tuguni nyenga dezon ta wonte jele go kele la awa itara o video bila nye video flana ngo awa nyabi na to la kana ne te sira mo go nyade parce que e awa 94 e be bane ni fanendeke sino ibe seka jonde nibo nigo ko ega boyiga egeran ko fe awa kisi ina fo ne sigilendo chukamin awa muso bawbe miso tafetigube ebe kisi ka muso uneni sunitile wallahi awa arni kunkera president de muso do kumeta biga me ni ay ega fari ibiga wo kono de te songi nyadabo ote muso kise asawe fuar de ade hadama de muso ni manya muso yako kiye muso de vilomani tonu olu nyada debo nebe exemple ta belebele dagantigi kam ebe ka banani minke ngo awa belebele dagantigi be ko banandege est-ce que awa tora wo kono ka kedea abe fo awa u de mako muso olu de muso ne ba fo awa u de matan ko femme battante mba fo awa matanto ko ayake o horonya tagumanse de awa te hypocrite aye artistique kanu aya nyada boka banani fadeninge wai o de kan mo be seka yafa awa yerema awa belebele dagantima parce que muna hawa ya nyada yele kabo adona ko ni awa dunge biga wore ko nana e ka jurumute ku ere morku kono ere jene sogodogo ya nyada debo ka kombake ka di ne be seka chamamba fo lu be u nyada uda morgan ya nyada bo samu jabate ya nyada bo ka kombake an be ya nyada udebo ka kombake mais tiande kade ala nema bane ni fanendege nema oke ne sansi soro ma oke mais ne be ka ni fenfe fo tanto nu ye bananige jene bora prisona kana jele nale tato jene dona jelgo kele konana jene banani soro jelgo kele de konana sino jene fana kumbe de kortigel de kina fonne chuga mais ala fana ya dusu fana kan ala banala fana e bananige awa 94 problème be tiktok sans fait aider do. Moi, je te demande, je te pose une question. Est-ce que est balote ni koina? Est-ce que est nafate ni koina? Sinon, awo nyabe video mani jumande la, abeka video si ega artistika ate. Nyabe live jumande la, ubeka live uski ega jelmusoka. Ina fo ava kumeka kechuga mina ate. Awa ye galon tigere. Depuis procureur ye jelu la bodomina kakuma muna odongo jelu muso do yi adresse procureur la ako procureur faneni ka jugude baneni ka jugu iko kangan sigi ambe flela même babe ka neni dongodo mfa be ka neni jonde nanani kele personnel aw de manani o politique ko kele personnel aw yere dama uma be ala pour que ka baneni continue alisa baneni mana bila adamandi awla de awbe tian de fo anga taka boya ay continue baneni nabay aya guloki takada mais ay pour crédit de weleli dabla parce que awde baneni kelaw babaye awde a patron be ye ko be nyabe kola dian be hari mo minute malien
u beba do ko e awa 94 e ka kontu ko dan beba do hawa depuis domina a bora tanto ke e ka baneni guloki bo ka da yana meda ne bi ga kontu e ga konti mana ke dro aita siki gere ka pasiga aita kotigi gere ka pasiga u mana koko ke olube a partager ka prevenu fube ya fadeli hadi dondolo ya fadeli dani fe kotigi gira ko dani inne ni kamba kono mais on va mettre ko prévu ou ba chaman ba de ka chaman ba de be continue non kama awa awa I jigina duguma I semaine dama nige hawa aw ba futa do ko mo be ga baga awa ma jonde bagara masa awa jigine duguma ayana mede aya yoro tige ka bla jian yorobe ay ga tabo awa ka kontu kono depuis awa jigina duguma domi message lancera domi ay tabo awa ka kontu kono na ma sipri dongo do awa be mo photo partager ay artiste ka publicité damina tile fula doro aya jo ni kumana doro ni mogo chekan nu nyada ubo uga artiste uga côté la challenge har ni yele la iga live konana hawa beti taki noro abeta bliga kontu kona abe banani blagoro ogoro emu yote banani ya ibe mogo photo tamuna ni bora kono ote provocation doya ote mogo la nyini doya ego ke bora ko koronana ego ke te jegefe mais ete boko dans la 94 ngoko imbeka ketana awa nous sommes pas bêtiens aw tisera moshi kungolo nyagamia aw de aw mabo jelugo aw mabo banani kono dongele depuis procureur ya ka loi sig do me aw jekulu mabo neni ngono umabo banani kono dongo do aw de be mo gulu aka kontu konana kata banani blagoro enawe banani blagoro fana be boke ufana buka dusumagasi ira ibe seka dusumagasi ke choko me ibaketa ifana ba fota ke ko awa banani nguloki borikana halisa de be kata mo photo bliga kontu konana ka banani blogoro bike be na progredi wele awa bega ko ka progredi wele ka abdabla cheman da kono tap mangwa ka kerede ni malo ya be horon fra ni ne kumbe place la domina afro tanto artiste qui adresse na alu banani nguloki boykana iga fani nguloki ton ni ntora kwa don ala kana hera ken mbenga kontu jiga don mba fo ngone tuguni saya ka fusani malo ya ne te kuma tigi to kan tuguni c'est fini igena de mais ima famia de ni ye gento la te se ka boida kono tanto ko bonga jekulu konana mbila har na tagara kumi fe amba wallahi bila abeka sirande igana burja mais ay solution do de yirila ay gencho go de yirila pour que iba famia ibe bako mais e ma yoroni mogo min ka kego o de ba yoro famia mogo min kungulo be ko kala o de ba yoro sa adona tanto kibe ka problème de la se musoma aka jekulu konana ibe ka minke amaya aka jekulu konana hali na kadi atigi ere akadi ale ere mais anga mali justice fanfe ata ale arranger mais absaka ka kada ale mais hawa ibe ko do jatemina depuis ni liting depuis ni deux ans gra domina ibe kote nunu be mo site sege mo tege ga jeli muso nenu mo tege afane mo tege abanane mais ebe ka politique bege jeli muso to nunu kanu bagaw muna ebe ta oluta ku obliga kontu ko ku bawnen ni olu ke tanto ye jeli muso de toro parce que akanu baga nunu fana be tikitoku de sanfe olu fana be ka olu ka publicité de ke mais ebe ka olu toro ibe ka ta olu gulo ku bawnen ku fawnen o ba ira tanto aw man ne dabla arisa sino to ya dabla ambe ka be kolosi tikitoku ni ya ambe dabe ka jo ela awa de ma dabla parce que kana nyina de ibe ka mo wa image mi utiliser ka kontu konane ka visibilité nyina de ka abonné nyina de olu auntiga awa an fanatega okay ela awa dongo do ni yene banende ne beti photo ni tatanto ka bla parce que o de bi toro ne fana benga dusuma ka side iraw ne te segi banen te gi fan mimbi toro tanto we ode ni yem banen awa kan fan kan gulo ibe kan banen ga jeli muso de kama parce que mbega artiste do deme o te ka beima mbega artiste do ga publicité ke o te ka au arranger mbega do décortiquer o te ka arranger am banga décortiquer le ante mo fanani ante mo banani ante foske tanto mais aba au toro parce que nous sera uma nous ya au toro fo mais aute so o mara au debe mo pousser ku bila wa artiste la ni ay mo dimina au be au ye fantôme de au beta mo gulo ku bani na wa artiste kama na we mo bawu na wa artiste kama o tigi fana be wa artiste de taw
a fana b'a ko artiste de ta k'a bunte aw hakila mɔgɔw ye lalomaw de ya mɔgɔ si tɛ laloma ye donc kelen aw ma bɔ banani kɔnɔ depuis 2 ans taara dɔ min kana bila aw ma ba kɔnɔ ne bɛ côté dɔ groupe dɔ dɔ o groupe mɔgɔw réagira cogo di u ko loi sigira ayi yanamɛ dɛ ko loi sigira ko o bɛɛ n'a cɛ ko aw ninnu m'a dabila karisa ka fantomu m'a dabila don o don u bɛ ka mɔgɔw gulo k'u baw nɛni k'u faw nɛni an sɛgɛnna olu ye o de fɔ ko olu sɛgɛnna u fana réagira o awa dusukolo tɛ se ka kuru i n'a fɔ ko marinko e kalo joli joli aw bɛ ka mɔgɔw baw n'u faw nɛni u sigilen don tantɔ u bɛ ka koroni kɛ tantɔ mais a kɛra cogo cogo to u dusu bɛ bɔ dɔn dɔ la ka sira bila ça c'est là parce que aw de bɛ ka mɔgɔw pousser mɔgɔ min yɛrɛ bɛ ka mɔgɔw pousser aw yɛrɛ de bɛ ka mɔgɔw pousser k'u bila banani kɔnɔna na parce que ni banani bilara sisan a taa aw de arranger e ma i y'a damina ne kun b'a dɔn e kun b'a damina u b'a fɔ tantɔ awa jiginna dɛ a ye sɛbɛnni kɛ dɛ mɔgɔw de y'a provoquer awa jiginna aw tɛ awa ka tiɲɛni ye dɛ aw bɛ mɔgɔw ta de n ko awa fana bɛ ka taa mɔgɔw photo de bila a ka compte kɔnɔna na a bɛ ka taa banani bila a kɔrɔ tantɔ o tɛ dɔ de ya o tɛ prévu de ya o tɛ banani de ya n'i ye mɔgɔw photo bila ka taa bamuso bilennen bila a kɔrɔ tantɔ o tɛ banani ya ne ko hadamadenw aw hakili la mɔgɔw sigilen don kunkolow de kan aw bɛ se ka don jɔn ni a hakili ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ se ka don mali faama jumɛn de n'a hakili ni ɲɔgɔn cɛ mali faamaw b'u ka baara dɔn dɛ mɔgɔ si fa ta tɛ justice mɔgɔ ba ta tɛ justice aw de daw y'a fɔ yan aw ko k'aw ka faniw de mali justice ye n'aw ka faniw de mali justice ye mun na aw bɛ siran aw tɛ continuer aw ka baara la aw kana dabila dɛ aw daw de y'a fɔ a video bɛ yen dɛ mais jɔn de bɔra ka justice banani k'a neni jɔn de y'a photo gulon a bɛ ka banani kɛ anw ka président photo b'a kɔfɛ ni e awa tɛ jɔn de y'a kɛ jɛkulu ninnu bɛɛ kɔnɔna na jɔn de la ka justice photo gulon mɔgɔ min tɔgɔ dɔnnen don ni abonné caman b'a bolo jɛkulu wɛrɛ kɔnɔna na a ye nana prévu awa fantomu mana live sigi ko e bɛ taa don a kɔnɔ ka fantomu dɛmɛ banani na tantɔ f'u b'a fɔ kuma dɔ i kana nɛni kɛ dɛ i kana ayi n tɛ nɛni kɛ o n tɛ nɛni kɛ o n tɛ nɛni kɛ o i y'i to o la dɔrɔn i ye banani kɛ maɲaki awa e ye kuma dɔ fɔ don dɔ la live dɔ kɔnɔna na artiste dɔ ma awa hali o kelen kama awa o kelen dɔrɔn o ka jugu ni diɲɛ wuli ye dɔw yɛlɛla dɔrɔn a y'a fɔ dɔrɔn a ko karisa ka fani dɔ a ko k'a ye video dɔ ko o yɛrɛ ma banani kɛ a ma fosi kɛ mais artiste ya la moquerie b'a la critiqueli b'a la nɛni de t'a la ani fanani banani mais aw de ko aw duralen don ka dɔ fɔ mɔgɔw ma dɛ mais mɔgɔ duralen tɛ ka fɛn fɔ aw ka artiste ma aw ma kɛ tikitoku diɲɛ u ye ala u ye tikitoku mɛlɛkɛ u ye ça fait aw duralen don ka dɔ fɔ mɔgɔw ma mɔgɔ duralen tɛ ka fɛn ma awa a don o kuma fɔra dɔrɔn normalement awa e kuma ko a ka nɛni kɛ mais a tigi ma nɛni kɛ mais e ye artiste in ka jɛnɛ a galon ta k'a da o la maɲaki hawa i ka o mot ye diɲɛ bɛɛ tɔɔrɔ parce que preuve t'e bolo k'a ye jɛnɛya kɛ o preuve t'a bolo ko jɛnɛya wari don ni ko artiste minnu ye sobaw camanbaw di mɔgɔw ma ne bɛ se ka exemple camanba de tɛ mali la jatigiw ye sow di mɔgɔw ma jatigiw ye ko baw kɛ o kɔrɔ aw bɛ olu bɛɛ kɛ jɛnɛyakɛlan de yan ni mɔgɔ min ni jatigi ye fɛnba di jelimuso min ma o kɔrɔ ko depuis lawoli depuis an ka wuruwaw depuis mande mansaw jeliw bɛ taa mansaw baro mansaw bɛ salo kilo kɛmɛ de d'u ma est ce que o mansa ninnu ye jeli ninnu jɛnɛya de yan o mu jɛnɛya o hadamaden a ye sabali sa a ye sabali yɛrɛ de an b'a dɔn mɛni awa filɛ awa 94 e tɛ se ka banani dabila bɛɛ bɛ o dɔn an b'a dɔn aw ka dawula bɛ nin de la tout le monde sait maintenant bɛɛ y'a faamuya ɲɛ e m'a ye bɛɛ bɛ k'aw to yan aw bɛ k'aw sago kɛ tiktok sanfɛ yan e m'a ye côté dɔ ninnu ye procureur weleli dabila u y'a weleli dabila parce que tout le monde sait que aw tɛ se k'a dabila depuis a fɔra don min na e awa ka compte kɔnɔna filɛ a ye taa bɔ yen hali publicité a tɛ k'a kɛ mɔgɔw de photo b'ale ka compte kɔnɔ dɔrɔn même publicité dɔɔni a fɔra k'e ka banani guloki de bila k'i ka publicité guloki de ta mais i ye publicité daminɛ tile fila i m'a jɔ wa i y'a jɔ parce que a t'i arranger dimi de bɛ e la awa 94 dimi de b'i la awa ne bɛna kuma kelen fɛ ni ala m'i dan cogo ɲa